waati an bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ parce que a tɛ comme sanji de bɛ ka continuer ka na o bɛ ka tiɲɛni kɛ non o tɛ baji de nana caya ka yɛlɛ ka tɛmɛ i y'a mɛn an tun b'a dɔn kɔrɔlen cogo min na parce que k'a ye dire ville dire dugu kɔnɔna na ka baji yɛrɛ ye karew kɔnɔ fɔ mɔgɔw bɛ taama a la u bɛ lakale tariki la so caman binna mɔgɔw ka forow ji donna ka yɛlɛ donc foro caman inondera mɔgɔw ka minɛnw tiɲɛna mɔgɔ caman nana to ten u t'a dɔn u bɛ min kɛ parce que u ka balo minnu tun maralen b'u bolo olu tiɲɛna bon ni balo kura minnu kan ka tigɛ ka baara ji nana a bɛɛ datugu dire ye commune 13 de ye n'i ye commune 13 ta i bɛ se k'a fɔ ko kalan bɛ kɛ commune 1 dɔrɔn de kɔnɔ nka yɔrɔ tɔw la kalan tɛ ka kɛ a ka ca san 10 ye donc o b'a yira gɛlɛya min bɛ sen na nin waati in kɔnɔ o nan'a sɔrɔ kalanko hami ni a gɛlɛya bɛ yen bon o sababu ye dire yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛn fɛn ye wakiliw ye fɛn fɛn ye ɲɛmɔgɔ ye an y'a ye ni gɛlɛya kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya mɔgɔ min sɔrɔ an b'a ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa yɔrɔw lajɛ ka taa kuma mɔgɔw fɛ an ye denmisɛnninw ye ka kuma ka mɔgɔw labɔ ka baaraminɛnw ɲini ka wulikajɔw kɛ ka taa u fanga kɛ ka baarafin kɛ pour que ka ji kale an ye diguw ye dire kɔfɛ